nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Aguelok Kidal mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ a y'aw bisimila bi tarata juin kalo tile 18 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Niger juin kalo tile 18 kulu min n'a bɛ wele ko Front Patriote de Libération FPL ye kangarida kan bila ka taa u ka jamana finitigiw ma ɲaamɛ min kɛra ni u ka siraba dɔw tigɛli ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala bataki dɔ kɔnɔ bɔlɔlɔ sira kan kunun tɛnɛ min bolonɔbilala u ka tɔn ɲɛmɔgɔba Mahamudu Sala fɛ. Côte d'Ivoire jamanatigi Alassane Dramane Ouattara bɔra u ka wasabulon kɔnɔ kunun ka kuma ni wasadenw ni jamanadenw ye. VOA Bamara ka lasigiden min bɛ Abidjan bɛna o kunnafoniw lase an ma. Kenya u ka jamana finitigiw ye mugu sumalen gaz lacrymogène fiyɛ ka taa girinkajɔ la mɔgɔ camanba kan bi tarata sɔgɔma ni nisɔngoya taamala ninnu tun bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni dɔ farali ye u ka lɛnpo sɔngɔ kan. Diɲɛ jamanabaw ka tɔn OTAN ka secrétaire général Jens Stoltenberg y'a lase kunun tɛnɛ ko Amérique jamanatigi Joe Biden k'a ka baarakɛla mɔgɔ 32 mɔgɔ 23 ɲɔgɔn minnu bɛɛ lajɛlen bɛna fɛɛrɛ dɔw sigi sen ka 200 ye jamana ka lakana ko kunna ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Washington fɛ. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Niger jamana kan ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ hakilina baaraw ye min kɛra juin kalo tile 16 kulu min n'a bɛ wele ko Front Patriote de Libération FPL olu tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna kangaridakan bila joona ka taa di jamana ɲɛmɔgɔw ma minnu bɛ fanga kunna ɲaamɛ o nɔgɔnin fɛ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sirabaw ye sira minnu ni o bɛ kɔgɔji ni tajiko kun kan ka bɔ Niger ka taa Benin fanfɛyɔrɔw la k'u bɛna o sira tigɛ wa k'u ka nisɔngoya girinkajɔ taama ninnu kun dɔ ye u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ale k'a labila a n'a nɔfɛmɔgɔ minnu bɛɛ lajɛlen minɛlen don Niger jamana finitigiw fɛ nin waati in na. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana kan jamanatigi Alassane Dramane Ouattara bɔra kunun tɛnɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ wasabulon kɔnɔ ni wasadenw ye min n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ lahalayaw kan. VOA Bamara ka lasilikɛla Alpha Ka ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛjuru sira fɛ a bɛ na ka na an ka ɲininkaliw jaabi Dramane Ouattara a ka nin kumaɲɔgɔnya ninnu kun kan. Alpha i n'u la. Bisimila i bɛ se k'a fɔ an ye jamanatigi Alassane Dramane Ouattara a ka kunun kumaɲɔgɔnya a kumabaw bakuruba la i ye tali kɛ mun kan wasabulon kɔnɔ. Awɔ Mariam y'a fɔ cogo min ni kuma lasiba in kɛra bi sɔgɔmada in de la a kɛra sɔgɔmada in na u ka Sofitel Hôtel Golf la miniti 50 ɲɔgɔn kɔnɔ jamanakuntigi Alassane Ouattara ye a ka nisɔndiya ni a ka kunnawolo jira Côte d'Ivoire ka tagaɲɛ kan lakana sɔrɔ sɛnɛ yiriwa dugukɔrɔfɛnw n'a fɔ taji ni sanu a da sera nin bɛɛ lajɛlen de ma kelen kelen a ko bi ko Ivoire jamanadenw bɛ se ka u kunnawolo ni u ka dugu ka tagaɲɛ ye misali la ko Côte d'Ivoire bɛ jɔyɔrɔ filanan de la bi Nigeria kɔfɛ sɔrɔ sira kan farafinna tilebin fan jamanaw bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko Côte d'Ivoire bɛ jɔyɔrɔ filanan de la a ko tuguni ko ni sirakow ta k'a lajɛ ko kilomɛtiri 1640 de sira fitininw dilanna Côte d'Ivoire fɛ k'ale to fanga la min ye autoroute ye n'o ye sirabaw ye a ko o 230 k'o de jɔra ka tila ka pɔnden 45 jɔ 100 sara la ko ni ye yelenko ta k'a lajɛ ni o ye courant ye nansarakan na ko o sigiyɔrɔma 86 ko de bi Côte d'Ivoire kɔnɔ bi wa a ka ca Ala fɛ ko yanni san 2025 o ka ban ko Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ lajɛlen na courant sɔrɔ bakuruba la a da sera ɲɛtaw dɔrɔn de ma min bɛ Côte d'Ivoire bila sanfɛ bi na jamana caman cɛla. Ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana ka jamanatigi sigi kalata labɛnw bɛna kɛ ka bɛn san 2025 ma jamanatigi Alassane Dramane Ouattara yala a kumana ka cɛbɔya kan a ka nin laseli ninnu senfɛ wa? Adama se cɛbɔya kuma in ma o yɛrɛ ɲininkali bɛɛ tun sigilen bɛ k'a kɔnɔ a taa laseli senfɛ fo a nana tila laseli la a taara sigi o de kɔfɛ a yɛrɛ y'a jateminɛ a ko ko protocole nana fɔ a ɲɛna ko wasadenw bɛ ka a kɔnɔ k'a ka fɛn fɔ a ka cɛbɔko la nka ko mɔgɔw kana pressé ko ni o waati sera ko a na a da don la mais ni ye nin waati in ye a yɛrɛ ka kuma ta fo ka taga ban a ma fosi fɔ o ko kan.
Ayiwa fanga sɛnɛmatɔnw yala a kumana olu ka taabolo kan ani u ka jɔyɔrɔ kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ wa? Fanga sɛnɛmatɔnw a ma a da don olu fana ka kow la. Bi i ka dɔn k'a fɔ politiki sira kan maaw tun sigilen bɛ ka jamana ɲɛmaa kɔnɔ o yɔrɔ ninnu de kan. A yɛrɛ ka kalatako nata ni a yɛrɛ ka cɛbɔko ani fanga sɛnɛmatɔnw olu cɛ damatɛmɛ bɛ yen yala olu bɛna yamaruya ka o présenter wa? Bɛɛ tun sigilen bɛ ka o de kɔnɔ nka a da ma se olu fana ta ma. K'a dɔn k'a fɔ ko Laurent Gbagbo, Guillaume Soro ani Charles Blé Goudé olu ka maaw bɛɛ tun bɛ kɔnɔni na bi ko peut-être a ka ca Ala fɛ jamana ɲɛmaa n'a fɔ ko a na kow nɔgɔya walasa olu sen ka se ka ye kalata nata la. Nka kabala bɛɛ la jamana ɲɛmaa ma fosi de fɔ politikiko kan a ka bi laseli senfɛ. Ayiwa e yɛrɛ bolo nin bɛna sɔn ka yɛlɛma jumɛnw don politikiko nasiraw la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni a ka laseli kɛra kunun i y'a yira k'a fɔ a ma sɔn k'a da se politikiko walima fanga sɛnɛmatɔnw olu ka taabolo si ma. Yɛlɛma jumɛn de bɛna kɛ a ka nin kumaɲɔgɔnya in kɔfɛ? Bon, a ka laseli min a y'a kɛ bi ni a ma a da don politikiko kuma la n b'a dɔn a tɛna na ni yɛlɛmaba ye sabula bibi na bɛɛ sigasigalen don yala n ye maa saba minnu fɔ yala u na se ka u sen na se ka don kalata nata la wa bɛɛ sigasigalen bɛ u la mais maaw dalen b'a la k'a fɔ ko a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Alassane ye baara minnu kɛ bibi na Côte d'Ivoire kɔnɔ yan a bɛ siran k'a fɔ ko ni a ye Laurent Gbagbo ani Charles Blé Goudé ani Guillaume Soro n'a a ye olu yamaruya ka sen don kalatako la a kana na kɛ mankan dɔw ye jamana kɔnɔ donc nin na an bɛ se k'a fɔ ko fanga sɛnɛmatɔn ni u tɔndenw u dusula ma kasilen na to kosɛbɛ fo ni kalata surunyana ni Alassane Ouattara nana a ka hakilinataw falen sinon daminɛ na yɛlɛma fosi tɛna don kow la. An ka foli b'i ye nin tun ye VOA Banbara ka laselikɛla Alpha Ka ale ka laseliw ye ka bɔ Abidjan Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Kenya jamana kan bawo u ka jamana finitigiw ye girinkajɔlaw olu gɛngɛma ni u ka fiɲɛ sumalen ye min bɛ wele ko gaz lacrymogène a yirala k'a fɔ nin nisɔngoya taamala ninnu tun bɔra bi tarata sɔgɔma ka kɛɲɛ ni u ka hakilina baaraw ye min bɛ tali kɛ u ka impôt ko sɔngɔ yɛlɛnin kan nisɔngoya taama min n'o tun kɛra ka taa u ka wasabulon o dalala la VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoniw lase. Ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ nka ni Kenya labɛnw ka sabati an bɛ taa Faransi jamana kan. Faransi jamana ka finitigiw minnu bɛ farafinna gunkana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tilebiyan fanfɛla ani cɛmancɛyan fanfɛla la laseliw kɛra jamanatigi Emmanuel Macron fɛ k'a fɔ ko olu fɛnɛ ka baaraw bɛna ɲɔngiri min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasera AFP ale ka kunnafonidilaw fɛ. Kayatu Tarawele VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Kada u ka gouvernement ka taabolo tigɛlenw kan min kuma kɛra kɔsada nin na u ni u ka farafina baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la Faransi ye a boloda ka caman bɔ u ka sɔrɔdasiw hakɛw la minnu bɛ dagalen farafina gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la 100 kan bɛ to Gabon 150 kan bɛna to Senegal 600 kan bɛ to Côte d'Ivoire ka na laban 300 ɲɔgɔnna la 1000 ɲɔgɔnna kan minnu bɛ to Tchad ka da seereyaw la minnu ka surun kosɛbɛ fangatigila mɔgɔw la ani sɔrɔdasi seereya kelen ka kumakanw kan Faransi min bɛ wasabulon kalata kuraw bolo kan ne jigiya tɛ fanga bɛ minnu bolo la bi ka gaɲɛ sɔrɔ a la ka da u waleya kura ninnu kan u ka sɔrɔdasi kurukara jate bɛna kɛ 600 ɲɔgɔnna de farafina gun kan nka dɔ bɛ se ka fara kan dɔɔni ka da jamanaw ka laɲiniw kan seereya saba ninnu ka laseliw la u ɲininkalen AFP kunnafonidiso fɛ état major ma sɔn ka kuma a kan
san fila tɛmɛnen ninnu na ka fara sɔrɔdasi 1,600 ɲɔgɔnna kan minnu dagalen tun bɛ farafina tile fanfɛla la ani Gabon Faransi ka sɔrɔdasi 5,000 de tun bɛ Sahel kɔnɔ dansagokɛlaw kɛlɛliw kama nka u labɔra dɔɔni sɔrɔdasi fangadafirikɛlaw fɛ minnu ye fanga ta san 2022 waati la Bamakɔ san 2023 waati la Wagadugu ani Ɲamɛ ne ka u ɲɛsin Irisiw ka baarakɛɲɔgɔnyaw ma. Chad ye Sahel jamana laban ye Faransi sɔrɔdasi taara daga yɔrɔ minnu na nka a lamininen don ni Centrafrique, Sudan, Libi ani Niger jamana ye Irisiw ka kɛnyɛrɛye lakanakɛla Wagner bɛ yɔrɔ minnu na lakana baaraw la n'u ka ɲɛmɔgɔba Evgeny Prigozhin fagara pankuru kasara senfɛ utukalo tɛmɛnen ninnu na. An bɛ segin ka taa ni aw ye Kenya jamana kan an tun y'a fɔ aw ye k'a fɔ u ka girinkajɔlaw minnu gɛngɛmana u ka finitigiw fɛ ni fiɲɛ gaz lax homogène ye u ka wasabulon da la ni nisɔngoya taamala ninnu tun bɔra bi tarata ka sabu kɛ u ka impôt sɔngɔ o yɛlɛnni ye an ka Kayatu Tarawele lamɛnw kan. Dayirimɛmina gɛlɛyaw binnen bɛ Kenya kan ka da lagosilikan dɔw kan min fanga bɛna bonya don nataw la ka da sariya hakɛ bolodalen kan ne a kuma bɛ sen na bi tarata in na wasabulon kɔnɔna la. Sɔrɔko gɛlɛya dalen gouvernement kan bɛ ka taabolo nin lafasa u ka fɔ la ko ne a bilala sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka nafolokun dolari kasabi miliyari 2 ani dɔrɔmɔɲa 7 ɲɔgɔnna ladon gouvernement kun. Taabolo min u ka fɔ la n'a bilala sen kan bɛna kɛ sababu ye ka jamana bɔ kɛnɛmajuruw taliw la. Waleya nin kɔnbagaw minnu bɛ wulikajɔ la yaasa wasabulon kana se ka danatigɛ ye u ka wulikajɔ tɔgɔ da an ka wasabulon minɛ ye. U bayirika caman de ye finifinmanw don u yɛrɛ kana bi tarata sɔgɔmada in na k'u kunda wasabulon kan nka u lagosira lakanakɛlaw fɛ ne gazi fililiw ye u kan. Kalanden Paloma Joroje ne a si bɛ san 22 la ko ale ma sɔn gouvernement ka kɔkɔrɔmadon bagaw ka kumakanw ma minnu ye k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ nin ye wulikajɔ gansan de ye yaasa u ka se ka ye bɔlɔlɔsiraw fɛ dɔrɔn ko nafa tɛ a la. A hakɛ sariya salen dɔw min bɛna bila bolifɛn motɛrimanw kan musaka bɛna taa i jɔ bolifɛn motɛriman in san sɔngɔ 200 ani tila ɲɔgɔnna la ani fana u y'a yira k'a fɔ ko bɛna TVA fɛnɛ fara buru sɔngɔ kan. Wasabulon ka kan ka danatigɛli labanw kɛ ka bɛn ni juin kalo tile 30 nataw ye. Ka segin ka na aw ma an bɛ a lase aw ma k'a fɔ nin bɛna don an ka jɛmukan tako 2nan kɔnɔ min bɛ k'a lase nin waati in na an ka radio fiɲɛsiraw ani Jabaranin so kan aw k'an bɛɛ sɔnni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Kada ni kan an bɛ a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ na ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan. Diɲɛ sengolabaw ka tɔgɔlatɔnba n'o bɛ wele ko OTAN olu ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Jens Stoltenberg ye ye laseliw kɛ kunun tɛnɛn k'a fɔ ko Amérique jamanatigi Joe Biden ani fɛnɛ ka fara u ka tɔnkulu tɔnden jamanaw olu jamana 32 cɛma jamana 23 ɲɔgɔn minnu kɛlen don k'u bolo di États-Unis jamana ma 100 ye ka wulikajɔ baaraw fanba bɛna bɛn lakanako ma ɲinan san kɔnɔ ni kunnafoni yirala k'a fɔ k'a jaguyara Washington fɛ min latɛmɛna AFP ale ka kunnafoni di so kan Modibo Dambele VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Washington. OTAN a tɛn'i sigi a ka san 75 na ten. Tɛnɛn don OTAN secrétaire général Jens Stoltenberg sera Washington yaasa ka lajɛrɛ min kan ka kɛ juillet kalo la o bɛ se ka labɛn cogoya min na lakanako kan yaasa o bɛ se ka Ukraine kɛlɛ kɔkɔrɔma don Rusi jamana ale kɔn na. Jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a ye ni tɔn kɔni tanu ka d'a kan ko a tɔn jamana caman bɛ yen u bɛ kan ka u dalakan labato
OTAN o kɔnɔna la ni o ye k'u ka sɔrɔ kɛmɛdoya fila k'o bila ka na u yɛrɛ lakana ni fanfɛla la. Joe Biden a ko NATO was founded 75 years ago. OTAN sigira nin y'a san 75 ye. Ne hakili la kalan ani faamuyali minnu sɔrɔla la an ka nin faraɲɔgɔnkan in kɔnɔna la yaasa ka se k'an yɛrɛ makaran binkani minnu bɛna k'an na o nafa bonyana kosɛbɛ. Aw ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ OTAN a bonyana a kolo gɛlɛyara wa an kɛra kelen ye mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Tile daminɛ kɔnɔna la Stoltenberg ye laseli kɛ ko OTAN faranka jamanaw ye u ka dɛmɛ bila mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Ukraine ma. A y'a yira k'a fɔ ko u bɛna $45 miliyari o de bɛna di san o san. Jens Stoltenberg ni ale ye OTAN secrétaire général ye a ko at the summit I expect all leaders to agree for NATO to lead. OTAN ka lajɛrɛ mun kan ka kɛ ko ale jigi b'a kan k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn OTAN ale ka se ka dɛmɛ ani kalan lakɔgɔli lakana fanfɛla la ka ɲɛsin Ukraine ma k'o ɲɛmɔgɔya ta. A ko o de kama ale y'a ɲini ko dɛmɛ ka kɛ nafoloko fanfɛla la mun ye dɛmɛ kuntagalajan ye san o san ko wagati min na an ka dɛmɛ a fanga kolo bɛ bonya o wagati kelen fana na Moscou ko a bɛna faamuya k'a fɔ a jigi dalen de ko minnu kan ani ko la kɛlɛ in bɛ sɔrɔ ka se ka ban a ka kuma la ko a bɛ se ka kɛ nin ye ko ye ko fila min tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko nka a ka kuma la ko bɛn ko a bɛ tɛmɛ ni ka se ka maramafɛn caman de di Ukraine fana ma. Jens Stoltenberg ale ka kuma la. Is therefore more weapons for Ukraine. An bɛ to ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan Ameriki jamanatigi Joe Biden ka ciladen n'o ye Amos Hochstein ye welekan telimanw bila kunun tɛnɛn ka kɛ ni Libanɛw ka finitigikulu minnu bɛ wele ko Mouvement Islamique Libanais n'o bɛ wele ko Hezbollah olu ni Israel jamana cɛ kɛlɛ ye min kɛlen don kɛlɛ gɛlɛn ye nin waati laban ninnu na ka sabu kɛ Gaza o fitinɛ ye a yirala o senfɛ k'a fɔ ko hakili jagabɔ baara minnu sigilen don sen kan ko États-Unis jamana kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ telimanw kan ka ɲini joona joona walasa nin fitinɛ in bɛ se ka dala faga cogo min na min baara dɔw sigira sen kan ka kunnafoni lase Hochstein fɛ o senfɛ a yirala k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya o kɛra Beirut min kɛra u ka Liban fanfɛbolow kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'o donna Nabi Berri ani Joseph Aoun ka taa se Liban jamana ɲɛmɔgɔ dankan ma ni ale bɛ wele ko Najib Mikati a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye kɛlɛ ye o kɔni bɛ sen na nka Israel jamana kan u ka finitigi 15 o de ni bɔnɛna ani fɛnɛ ka fara duguden mɔgɔ 11 kan an bɛ to ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan a yirala k'a fɔ fɛnɛ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ko États-Unis jamana kɔnɔna la fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ka jamanatigiya sigili ye o kan ka kɛ san 8 kɔnɔ tɛmɛ tɛ se ka kɛ min kan hali ni k'a sɔrɔ hakilina baaraw olu bɛ sen na wulikajɔ ta siraw fɛ walasa jamanatigi sigi kalata o baaraw ka se ka kɛ min kan ka kɛ novembre kalo natɔ Ameriki jamanatigi Joe Biden ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛɛrɛw ani hakilina baaraw olu minnu kɛra maaw fɛ y'a yira k'a fɔ ko da sumusumuninkanw kɛlen don ka kumakan dɔw ɲini ka bin Donald Trump kan k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'i kanbɔ min bɛna kɛ a ka jamanatigi ɲini o tako sabanan ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira VOA ka kunnafoni dila Stephen Armen fɛ k'a bayɛlɛma Naman Jara fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar. Ni Donald Trump ye se sɔrɔ nin kalata in na a bɛna kɛ a ka sarati filanan de ye o la kalo tɛmɛnen a ye Ameriki marifatigiw ka tɔnba ɲininka ko n'a ye se sɔrɔ n'a bɛ se ka sarati sabanan ɲini tuguni bawo a ye misali ta jamanakuntigi Franklin Delano Roosevelt de la n'ale ye sarati 4nan kɛ États-Unis ɲɛmaya la n'a sara ka to fanga la san 1945 la FDR, 16 years. Franklin ye san 16 de kɛ fanga la bawo a ye sarati 4 de kɛ ne ta don ne fana ta a bɛna jate sarati 1 de la walima 2 aw de b'o fɔ ne roni i bɛ jaabi jumɛn di san 1947 la wasadenw ɲɛ sariya sunba ka sariya sen 22nan wote kɛ n'o y'a to jamanakuntigi bɛ dan sarati filanan na o sariya in sɛbɛntiyara san 1951 na tuma min a lakodɔnna mara 36 fɛ mara 48 cɛla États-Unis cakɛda min sigira sen kan walasa ka kɔlɔsiliw kɛ sariya sunba kan États-Unis Pravin Fernandez y'a ɲɛmadankan ye. The amendment really sariya in sigira sen kan politiki siratigɛ de la kabini waati jan mɔgɔ si tɛ se ka tɛmɛ sarati 2 kan. Pravin Fernandez
ko sarati filanan keli jamana kuntigiya la États-Unis a ŋaniya bɔra jamana kuntigi fɔlɔ de la n'o ye George Washington ye. Ale yɛrɛma sɔn ka sarati sabanan kɛ hali ni mɔgɔw y'a ɲini a fɛ. Nka diɲɛ kɛlɛba filanan n'o ye Seconde Guerre mondiale ye, o senfɛ Franklin Roosevelt ye yɛlɛma don sariya sunba ka sariyaw la san 1940 la. O kama a ye sarati naaninan kɛ fanga la san 1944 la. I, Barack Hussein Obama. Kabini sariya sen mugani filanan sigira sen kan jamana kuntigi woro yu ka sarati filanan dafalen kɛ. A laban ye Barack Obama de ye. Ni Joe Biden ka jɛɲɔgɔnba dɔ filmu bola min tɔgɔ Robert De Niro y'a jira ko Trump b'a fɛ ka to fanga la a si bɛɛ de kɔnɔ. If he gets in, I can tell you right now. Ni Trump ye se sɔrɔ n b'a fɔ aw ye kabini sisan a tɛ fanga bila abada. Aw ka dɔn k'a tɛna bɔ fanga la tuguni. I only want to be a dictator. Ne b'a fɛ ka kɛ dictateur ye tile kelen dɔrɔn. Donald Trump bɛ ka kuma ta kalata in campagne sen fɛ k'a sɔrɔ a nɔ minɛnen don kiiritigɛlaw fɛ k'a sen yera san 2020 kalataw nambarali la. Sariya dɔnbaga Pravin Fernandez k'a ka nin hakilinaw ye sariya sosowalew de ye. The comments that Donald Trump recently made about a third term. Ko sa in na Donald Trump ka kumaw la sarati sabanan ko yera kɔnɔ. O kuma in ni sariya tɛ ɲɔgɔn ta. Bawo sariya sunba y'a jira k'o tɛ se ka kɛ cogo si la. O ka kan ka mɔgɔw lasiran bawo mɔgɔ min dɔn a mako tɛ sariya la. The President of the United States. Walasa Donald Trump ka sarati sabanan kɛ sariya sen mugani filanan in de ka kan ka yɛlɛma. O dun tɛ se ka kɛ n'a ma wote wasadenw fɛ walima mara 34 bɛ sɛbɛn bila sariya sunba la walasa ka sariya sen yɛlɛma. K'aw ladɔnniya États-Unis ka tariku kɔnɔ sariya sen yɛlɛmana siɲɛ kelen de sariya sunba la. Jamana ko kanko minisiri William Phillips san 1973 la y'a bolo nɔ bila sariya sen 24 la ani ka dan sigi a ka dankari la. O sariya sen 21 na ye 17 ba la n'a nafa ka dɔgɔ bawo san 1919 o tun bɛ dɔlɔ min bali. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana kan muso kɔnɔmaw ka farikolo ɲɛnajɛ o nafa ka bon kosɛbɛ o kosɔn kulu dɔ sigira walasa ka se ka dɛmɛ don muso kɔnɔmaw ma. VOA Bamara ka laselikɛla Ale Amochi ale ka sɛgɛsɛgɛli bolila o kan an k'o lamɛn. A dɔw b'o ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ la, a dɔw b'o ka filanan na, a dɔw b'o ka naaninan na, a dɔw yɔrɔ b'o ka seginnan na. Ni muso lajɔnw bɛ ɲɔgɔn jɛɛrɛ siɲɛ 2 dɔgɔkun kɔnɔ walasa ka ɲɔgɔn lakibariya kɔnɔbara lakanani kan. U bɛ dɔn kalan dɔn minnu bɛ se ka jigili nɔgɔya. Ni Idrissa Lachi ye ale ye muso caman ye ka bɔnɛ ani na jigili kama nka kabini san 2019 a y'a a muso dɛmɛni daminɛ walasa ka se k'o lakana a n'o denw. Autant vous organisez votre an ka kɔɲɔkow labɛn ɲɛ min na ni timinadiya ye an k'an ka jigiliw labɛn o cogo kelen na n'o timinadiya kelen ye. Kɔɲɔko min ma labɛn ka ɲɛ o tɛ maa si bɔnani na nka jigili min labɛn ka ɲɛ o bɛ se ka maa 2 bɛɛ bɔnani na den a n'a ba. Ale ye kalanden ye ka kɛ lajigilimuso ye INFAS kalanso la. Kasi Lorraine ye a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ sɔrɔ a waati a nɔsɔn ka di nka ka kɔn ye a kun jɔrɔnen don kosɛbɛ tumana min na ni dɔgɔtɔrɔw ye sumaya 2 sɛbɛn a kun a lasegitɔ. A bɛ ɲɛfɔli kanw ye. J'ai saigné pendant 2 à 3 jours. Ni joli bɔn tere 2 ni 3 ɲɔgɔn na. Na kɔnɔ bɛna tiɲɛ wa n tun jɔ a wa fɛn caman tun bɛ tɛmɛ ne hakili la. Jɔn de ko ne ka taa dɔgɔtɔrɔso la mun na n y'a kɛ yali n tun kana ka to yen wa. Yala ta n tun bɛna joli bɔn ni cogo in na ne kun sirannen don kosɛbɛ dɛ sabula n tun ye joli bɔn ka tɛmɛ. En tout cas, il y avait vraiment peur parce que je saignais abondamment. Diɲɛ kɛnɛyatɔn ka fɔli la muso bɛna sa ka da tilegan 3 kan fɔlɔ bɛ tali kɛ lajɛ na muso ka kan ka na joona latɛmɛni 2nan ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyaso seli ma yala a bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛ walasa muso ka se ka se joona a jigili wagati la latɛmɛni 3nan ɲɛsinnen bɛ ladonni ka kɛnɛyaso la ladonni bɛ kɛ wagati kɔnɔ ani cogoya la minnu kan ka kɛ walasa bangeni nisɔndiya ka se ka sɔrɔ. Une femme qui est enceinte doit être très informée sur la grossesse parce que vous faites muso min kɔnɔma don o kana ka ladɔnniya kosɛbɛ kɔnɔko la barisa a bɛ lajɛ kɛ siɲɛ 1 kalo kɔnɔ k'aw to kɔnɔmaya la kalo tile dɔw la o la lajɛw kana ka kɛ walasa ka fiɲɛnamaw labɛn ni muso farikolo ye walasa den ka sɔrɔ o la an labɛn préparation session kalanw kama hakili farikolo ani logistique fana na fɛn o fɛn t'a bange labɛnni na wa o bɛɛ sanfɛ an bɛ lafaamuyali kama fana kɛ. Et en plus de tout ça, alors, voilà, on fait aussi beaucoup de sensibilisation. Konate na kisa bɛ kalo 9 na jigili 2nan kɔfɛ césarienne fɛ ani jigili 3nan min tun bɛ ɲini k'a ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ a kɛla bi muso ye hali ni kɔnɔ 4nan bɛ a la a basigibaliya bɛ o min sɔnna a ma k'a bɛ siranna kɔnɔmaya ɲɛ.
Une fois qu'on tombe enceinte, amana la jondoro ame hamine damene den ko yakana yale ne bena jigi kanyewa ne yɛrɛ ka kɛnɛya bɛ cogo di ɲininkali caya an yɛrɛ kan o b'a to awani bɛɛ lajɛlen bɛ fara jigili siranya kan l'accouchement tout ça fait peur. cɛ min bɛ denbaya kɔlɔlɔw sidɔn o de b'a mako don a ka denbaya la kosɛbɛ walasa jaabi ɲuman ka sɔrɔ o la fo cɛ ka lafaamuya Ngeta Tano Anderson bɛ taa n'a ka muso ye siɲɛ kelen dɔgɔkun kɔnɔ a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ wagati la ale fɛ kɔnɔmaya tɛ muso kelen kun ka ko ye. Venir avec elle c'est kanani ayi o ye ne fɛ jogo ɲumanya dɔ le ye o ye kosɛbɛ bawo ne hakili la hali n'a fɔla ko dɔw bɛ sɔrɔ a hakili la i kɛnɛ a kɛlɛ fɛ o b'a yira k'a fɔ k'a kelen tɛ ni cogoya in na awa k'i ka dɛmɛ b'a yɔrɔ awa a bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bile hali n'a sɔrɔ a la ala ka gɛlɛ ni kalan in na kɔci bɛ den sɔrɔli ladege an ka taa i sɛbɛ dɔn duguma filɛ i k'i jila gɛlɛya ni ye den kunkolo ye a b'o fɔ musow ye Kamara Fatimata b'a ka kɔnɔɲɛ filanan na awa ka di a ka dɛmɛ a ka kɔnɔmaya in na kɔnɔmaya yɛrɛ la tiɲɛna hali ni dɔw fɛ bana tɛ nka a ka kan muso ka dɛmɛ kabini kɔnɔmaya daminɛ na fo ka taa bila a laban na ne bolo u bɛ basigi di muso ma ne ka jigili kɛ hɛrɛ la an kɔni bɛ siran tuma bɛɛ nka ni baarakɛla ɲumanw b'an bolo minnu b'an dɛmɛ ne hakili la o bɛ kɛ basigi le ye anw ma Côte d'Ivoire jamana ye ɲɛtaa caman kɛ kɔnɔmatigiya ani denmisɛnnin saya ka kɛlɛli la san 10 tɛmɛnen kɔnɔ fɛɛrɛ minnu bɛ ka caya n'olu yɔrɔ ka jan gouvernement ka sigi ka fɔ nɔ na olu bɛ dɛmɛ de kɛ walasa ka denbatigi saya dɔgɔya fo ka se 70 ɲɔgɔn na bangeni 100 ɲɔgɔn kɔnɔ yanni san 2030 i n'a fɔ Nations Unies b'a laɲini ɲɛmina jamanaw fɛ a ka programme la min bɛ wele stratégie mondiale pour la santé de l'enfant et de l'enfant ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli labanw ye Côte d'Ivoire jamana na denbatigi saya bɛ 385 la bangeni 100 kɔnɔ Alain Amonti VOA Bambara. An bɛna tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye. Sirantolanta Bunagun kan monte ɲɔgɔndanw ka bɔ 2e division na ka na 1re division na o ɲɔgɔndanw daminɛ don fɔra Mali Sirantolanta Fédération ɲɛmayaso fɛ ka daminɛ juin kalo tile 21 san 2024 na a ɲɔgɔndan bɛna tan Bamakɔ ani Kati a kunnafoni lasera sɛbɛnna min tigɛnɔ bilara Mali Sirantolanta Fédération secrétaire général Sidibé Kayi Magasa fɛ mai kalo tɛmɛnen tile 30 san 2024 na ɲɔgɔndan tɔ bɛ tan don minnu na olu ma fɔ fɔlɔ monte ɲɔgɔndan minnu kofɔlen filɛ ligi 9 ka cɛbaw don i n'a fɔ a bɛ deli ka tan cogoya min na san tɛmɛnenw na olu cɛbaw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bawolo siman kan pulu ye 2 ye pulu A kɔnɔna na Bamakɔ cɛbɔ Kayi cɛbɔ Mopti cɛbɔ Kidal cɛbɔ ani Tombouctou cɛbɔ pulu B kɔnɔna na Kulukoro cɛbɔ Gao cɛbɔ Sikaso cɛbɔ ani Segu cɛbɔ ka fara o kan min ye championnat première division ɲɔgɔndanw ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ko don minnu bɛ ɲina saison 2023-2024 ko fɔ fédération ka sɛbɛnna min tigɛnɔ bilara a secrétaire général fɛ juin kalo tile 14 tɛmɛnen n'o ye Sidibé Kayi Magasa ye a ye club 12 tɔgɔw fɔ minnu tora u nɔ na n'u bɛna première division ɲɔgɔndanw tan san wɛrɛ saison na 2024-2025 club 4 minnu fana jiginna 2e division na olu fana dɔnna club fɔlɔ n'o bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la champion ŋana hakilina jiginna Joliba Athletic Club don club 2nan o ye Stade Malien de Bamako ye jɔyɔrɔ 3nan bɛ AS Herald de Bamako bolo jɔyɔrɔ 4nan AS Bakari Jande Barawuli jɔyɔrɔ 5nan US Buguba jɔyɔrɔ 6nan AFE Afrique Football Elite jɔyɔrɔ 7nan Binga FC jɔyɔrɔ 8nan ASCO Association Sportive de Korofina jɔyɔrɔ 9nan USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité jɔyɔrɔ 10nan US Buguni jɔyɔrɔ 11nan 11 créateurs de Ɲarela jɔyɔrɔ 12nan AS Polisi club 4 minnu jiginna 2e division na ɲina saison hokumu kɔnɔ olu filɛ Arsenal des Talents Sportifs Koro ATS Koro COB Club Olympique de Bamako US Kita ani AS Black Star VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele Kala Selido. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.
Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes